Ula tebe la meba o adanso aniko. Ni wati ni na koma beba kalama nyema ni ana ebiso nyadon kene Tugula tebe Jabaraso sanfɛ. Tugula tebe Jabaraso jumɛn. Jabaraso mi Tugula tebe Jabaraso anyama dugukolo kan Abidjan dugu kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Kɛrɛkɛrɛnya amana laada kɔrɔ maaw le sɛgɛrɛ. N'o ye an na cɛkun ye. Mɔgɔ mɔgɔ b'an na laada kɔrɔ sira kan n'an k'o ko lamɛn an bɛ wuli k'o sɛgɛrɛ. Ni mun fana la wele sira ma an bɛ t'o jaabi. Ni waati in na Ala ka an gɛrɛsɛgɛ don cɛkun dɔ la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Ni Ɲakara mara kɔnɔ ni bɛɛ ko yɔrɔ ma ko Tɔrɔtiya. O cɛkun tɔgɔ ye di? Ni bɛɛ ko ma ko Tɔrɔtiya Sanba. Ale le sigi b'an kɛrɛfɛ ni waati in na. Bila baro bɛna kɛ n'ale le ye. Bila baro bɛna kɛ ni cɛkun ye. Vraiment an ka ŋana tɔgɔ mɛn bi tɛ. An b'a tɔgɔ mɛn Gonifola Chamada, an b'a tɔgɔ mɛn Dozo Chamada. O yɔrɔ la don Ala ka kɛ bi an gɛrɛsɛgɛ donna la. Ni ye a balimacɛ Saka Togola kan ye, Dirisa Togola den, Minata Kone den, Mawa Konate den, Afo Traoré den ka bɔ Anyama dugukolo kan. Ni waati in na an na foli bɛ an filɛbaga n'a lamɛnkɛbaga bɛɛ ye ni waati in na Côte d'Ivoire kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔ kan diya serike naani bɛɛ la. An bɛna ɲininkali tingɔ an n'a cɛkɔrɔba la. N'a toro gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye an bɛ n'o sɔrɔ ni waati in na. A dansɔgɔ aniko. Zaba aniko. Ba aniko. Ba. Denbado. Abijanka ba kana. Antanati. Ba. Abijanka ba fu. Tatibo ba fu. Ba. Alhamdulillah. Ba. Aniya. Ba. Ibishimila. Ba. Ina le diarami. Ba. Ba. Alhamdulillah. Zaba. Ni Tugula tebe Saka kan ye. Bi Ala ka kɛ an ka yan sɛgɛrɛ. An gɛrɛsɛgɛ donna la bi. Kosɛbɛ. A ka d'an ye bi an bɛ baro dɔɔni kɛ ni ye. Kosɛbɛ. O yɔrɔ la yan'an ɲɛ don baro kɔnɔ. An bɛna e yɛrɛ ɲininka e tɔgɔ ni jamu na fɔlɔ. Kosɛbɛ. Ne tɔgɔ ye Sama. Sama Kulubali. Dansɔgɔ. Tɔrɔtiya. D'accord. Awɔ. E bɛ mun baara de la diɲɛ nin kɔnɔ? Ne ye Dozo le ye. Ne ye Dozo le ye. Ne ma baara wɛrɛ kɛ diɲɛlatigɛ la. Ko Dozo ya. Dansɔgɔ ni ko. Tugula tebe lamɛnbagaw wa dansɔgɔ ni ko an na invité kaɲa fɔlɔ le nin ye. K'ale ye Dozo le ye. O kosɔn an b'a faamuya sisan gɔnifɔlaw n'o o ka gɔni ta waati waati o bɛ se cɛkɔrɔba tɔgɔ ma. Ja cɛkɔrɔba ye Dozo le ye. An fana b'a a barokɛkan mɛn Dozo Chama bolo. Ni yɔrɔ la a ko ale ye Dozo ye. An bɛna ɲininka mun le k'a bila Dozoya in na? A ka Dozoya sɔrɔ cogoya di? Karamɔgɔcɛ Dozoya ne ye ko dɔn ka n yɛrɛ sɔrɔ Dozoya kɔnɔ. Ne sɔrɔla k'an to Dozoya kɔnɔ. Ne fa ye Dozo ye. O ta fa ye Dozo ye. Ne kɔni i bɛ jɔn kɛ ko dɔ waati min na ne fa dɔgɔcɛ kun bɛ ne ta ka taa ni kungo kɔnɔ. N bɛ taa minɛnw kɔlɔsi u bɛ yaala kɛ. Ne ye ko dɔn k'an to o kɔnɔna na. Voilà ka Dozoya commencé o kɔnɔna na fo kana se bi. Hali ni ma kɛ Dozo ye n ye Dozo den ye. Mɔgɔ dɔ bɛ yen i ye Dozo den ye ani i ye Dozo tɛ kelen ye. N ko nin bɔra Dozo la. Tugula tebe lamɛnbagaw a bɛɛ sɔgɔ ye to Tugula tebe sanfɛ nin waati in na ɲɛdɔn kɛnɛ kan ala émission dumuni n'a bɛɛ b'a kalama ɲɛ ma. I ka fɛn fɛn ɲɛdɔn i b'o le ɲɛfɔ nin kɛnɛ in kan. I ka maa ye émission nin kan a bɛ kuma ko min na a bɛ min ɲɛdɔn i tɛ min ɲɛdɔn i tɛ se k'o fɔ yan. An na invité ko k'ale ye Dozo ye k'ale bɛ Dozo kɔ k'ale ye Dozo den ye. Kuma n'a cogo le maa bɛ faamu. An bɛ kɔsegin ka ɲininkali tingɔ an na invité Sanba la n'o ye an na cɛkɔrɔba Sanba ye n'o ko ma ko Tɔrɔtiya Sanba. A foni ne nin waati in na an filɛkɛbaga bɛ foni nin waati in na. A nana cɛkun sigi mɛ a kɛrɛfɛ nin waati in na k'an lamɛnni o bɛɛ foni nin waati in na an b'an yɛrɛ la sababu ɲuman fana fo n'o ye Cɛmɔkɔ ye. Yɔrɔ la an b'a mɛn dɔw da ko ni k'i bɛ kɛ Dozo ye ko i bɛ laada sira dɔw de bɛ k'i bɛ tɛmɛ o kan. An bɛ fɛ ka dɔn ni wolola k'i ye Dozo ye i bɛ tɛmɛ o laada siraw fɛ wa ou bien e ma kan n'o ye tuguni. I bɛ tɛmɛ o sira fɛ. I ka mɛn. N'i ye Dozoya kanu k'i bɛ kɛ Dozo ye i bɛ wolo k'i to a kɔnɔ
mais ni i ko dɔn i bɛ ban tugun i b'a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini mɔgɔ min bɛ se ka waso donsoya mɔgɔ min y'a ɲɛɲini i ka mɛn dɔw bɛ wolo donsoya kɔnɔna na a masa bɛɛ ye donso ye a bɛ donsoya kɛ mais ani min y'a ɲɛɲini a tɛ se ka kɛ kelen ye parce que n'i y'a ɲɛɲini i bɛ taa donso wɛrɛw fɛ ka taa kalan kɛ tugun ka dɔ fara i ta donsoya kan mais n'e sigira ko n fa tun y'a ye n bɛnbaw tun y'a ye e fa y'u ta ɲɛɲini cogo min na e min ta ɲɛɲini ten donsoya ma sira sɔrɔ fɔlɔ dɛ voilà a bɛ ten de. o yɔrɔ la o dakurunya fila diyara n ye o yɔrɔ la donsoya bɛ ɲɛɲini cogoya di. donsoya bɛ ɲɛɲini cogo min na i bɛ taama donso cɛkɔrɔbaw nɔfɛ n'i y'a mɛn ko min ye donso ye a bɛ se ka dɔ kɛ i bɛ taama o nɔfɛ i bɛ taa jɔnya k'o ye i bɛ taa furabulu kariw ye i b'o kɛ sɛnɛ kɛ i b'o kɛ baara bɛɛ kɛ n'o bɛ se min na o bɛ se ka dɔ fara i ta dɔnta kan donsoya bɛ ɲɛɲini ten de. Voilà. Bon, on a même d'autres d'accord, nous qui étaient dosés. Non. Que si on a mis au rôle, d'où va faire si c'est d'où va faire pas, on met son ballon. On met ce qu'on aura voilà dans nous. Au bébé que 2 heures. Et que be do mo fait 2 heures. La dame même ba fait. Et mais c'est qu'on sera. 2 heures bora on a bodé. Voilà. 2 heures suku ka cha. Mais be sera kelende be ta nyon ngumbe kelena. Abe 2 heures sera ka cha. Abe ta nyon ngumbe sera kelena o kelende. I bɛ tele ni kɛra donso ye don min na i bɛ tele dɛ n'i telenna ko caman bɛ yen o b'a fɔ o kan ka dun o bɛ bɔ o la mais n'i kɛra donso ye e kɛra son ye e kɛra namaratɔ ye e kɛra kanikɛla ye donsoya ma taa fɔlɔ dɛ a tɛ taga a tɛ se ka taa donsoya tɛ se ka ɲɛ telen kɔ. Zoba yɔrɔ la n bɛ fɛ ka na mɔgɔ jumɛn de bɛ se ka kɛ donso ye. mɔgɔ min bɛ se ka donso ye mɔgɔ telenni bɛ se ka donso ye. mais an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na bi tɛ dɛ fɔlɔ donsoya ni bi ta tɛ kelen ye. fɔlɔ donsoya ani bi ta tɛ kelen ye mɔgɔw bɛ don donsoya la bi sunyɛni kama o y'a dɔn ni donsoya tɛ sira kelen ye voilà n'i ye sɛ minɛ ka taa di mɔgɔ ma ka ba minɛ ka taa di mɔgɔ ma e bɛ yaala k'i ye donso ye i bɛ faniw fa ɲamaɲamaw gansan na i bɛ taa mɔgɔw tromper k'u ka nɛgɛ ko donsokɛ nana k'u nɛgɛ k'u bololafɛnw tiɲɛ karamɔgɔcɛ an y'o ye bi de o tun taara fɔlɔ o tun taara fɔlɔ. fɔlɔ donsoya tun bɛ dɔn cogoya di donsocɛ tun bɛ dɔn cogoya di fɔlɔ la. donsocɛ tun bɛ dɔn ni sogo fagali ye donsocɛ bɛ dɔn ni sogo fagali ye donsocɛ tun tɛ ɲini so kɔnɔ a bɛ ɲini kungo kɔnɔ de e don su fɛ i bɔ su fɛ voilà donsocɛ tun bɛ dɔn ten de. donso sogo tun tɛ feere fɔlɔ a bɛ donso kɛ cɛ kelen ka dugu na cɛ fila kɛ dugu na n'a ye sogo faa dugu nin bɛɛ bɛ na sogo sɔrɔ donsoya tun bɛ kɛ ten fɔlɔ de mais bi donsoya gɛlɛyara dɛ gɛlɛyara o tele de bɔra hali bi ala ye hakili ɲuman di. ala y'a dɔn dusuba o yɔrɔ la an bɛ fɛ ka dɔn fɔlɔ la n'i ko k'i bɛ kɛ donso ye i tun bɛ na laada jumɛn de bɔ. non n'i ko i bɛ kɛ donso ye i tun bɛ sɛ 2 bɔ ani woro i bɛ sɛ 2 bɔ sɛba ni dono i b'o bɔ ani woro i b'o bɔ i bɛ don donsoya hokumu kɔnɔna na i bɛ t'i kalifa mɔgɔ la i bɛ taa ni ka taa donsoya sira k'a laadaw latele o bɛɛ tɛ se ka fɔ yan. yani ko tora ɲɛdɔn kɛnɛ kan komi n b'a fɔ a ɲɛna waati bɛɛ ɲɛ ma an n'a laada ni laada sanumanba nin laada belebeleba nin ni bi a bɛ tunun an ma tiɲɛ don a yɔrɔ dɔw bɛ yen u tɛ se k'a fɔ ni karamɔgɔ b'i la mais an tɛ bɔ émission kɔnɔ yɔrɔ la n'a ma na cɛkɔrɔba la numéro di sabula ka yɔrɔ dɔw fɔ k'o tɛ se ka fɔ a bɛ se ka kɛ nin waati in na mɔgɔ dɔw mako b'o yɔrɔ la u bɛna weleli kɛ o numéro kan ni a bɛ bɛn ɲɛ ma cɛkɔrɔba bɛ n'o ɲɛfɔ mais cɛkɔrɔba la kuma bɛ min yira an ye kalan kɛ o de bɛ laban an bɛ kɔ segin cɛkɔrɔba ma tuguni o y'a jira sɔrɔ ni ko dusuba e ka fɔ ko siyɛ 2 siyɛ muso ani siyɛ cɛ o kɔfɛ ko woro woro na sugu jumɛn. ayiwa woro bɛɛ bɛ k'ara woro wulen bɛ k'ara woro gɛ bɛ k'ara voilà woro gɛ baara non hakɛ t'a donsoya woro la n'a kɛra i b'a kɛ woro 10 n'a kɛra i b'a kɛ woro 12 n'a kɛra i b'a kɛ woro 2 ka bɛɛ yɔrɔ bɛɛ n'a donsoya ladon laada le voilà bɛɛ ten de n'i taara min fɛ n'olu ta kalan bonda ye min ye o b'o jira i la i bɛ na n'o ye a bɛɛ ten. cɛkɔrɔba ala k'an gɛrɛsɛgɛ don e la bi
k'a ye an b'a ye e yala yɔrɔ mansa émission yɛrɛ la nin bɛna caman bɛna fɔ ko nin y'olu siɲɛ fɔlɔ ye k'e ye émission na n bɛ fini ɲɛ e delila ka kuma Dozoya ka émission dɔ kan wa ne ma kuma Dozoya émission kan parce que ne bɛ ko dɔw ye sisan o man di ne ye Dozo bi dɔw bɛ yen sisan et puis a ka ca cɛkɔrɔba mɔgɔ yɔrɔw la u b'u sigi u ye sogow kɛ tan u y'a don tan u y'a bɔ tan or que n'i y'i sigi k'o jateminɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye fani ye o kosɔn kuma caman man di anw ye ne ye muguti ɲuman sigili dɔ sigilen filɛ nin ye voilà o sogo tɛ yen ko nin bɛ min faga a k'o da ɲɔgɔn o tɛ yen mais i t'a kuma kan ye sogo ko la don kelen k'a fɔ ko ale y'a kɛ tan ne ye Dozo kɛ lɔle ye ko ne de ye nin kɛ tan n y'a kɛ tan n y'a kɛ tan n y'a kɛ tan tiɲɛ tɛ Dozo tɛ sinon i yɛrɛ ye min kɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'a fɔ sinon i t'a fɔ i ka min kɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'a fɔ mais Dozo kɛ ka t'i lɔ ne de y'a kɛ tan n b'a kɛ tan ne de y'a kɛ tan wuli ka bɔ a kɔrɔ Dozo tɛ Dozo yɛrɛ tɛ yɛrɛ lakale mɔgɔw de bɛ lakale n'o tɛ ele yɛrɛ tɛ n'i ye lakale bajugu ye an bɛ wuli ka bɔ i kɔrɔ su i b'a tigi to o de ye Dozoya sira ɲagami bi ala sago i bɛ n'u bɛ yɛrɛ langali juguw kɛra télévision la komi k'a fɔ ne ma sisan ladilikan min de b'e bolo k'a lase olu ma ladilikan min bɛ ne bolo k'a fɔ u ye fara wuya fɔ de la wuya fɔ de man ɲi u ye fara kalontigɛ de la kalontigɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ danbe boyira fɔlɔ hɔrɔnden man kan kɛ faniya tigɛ hɔrɔnden i man kan kɛ faniya tigɛ faniya tigɛ den yɛrɛ ko bɛɛ yɛlɛ tiɲɛna ala ni faniya tigɛ ala ni nafolo ko tɔ nata fɛ o de ye baara gɛlɛya an bolo Dozo dɔw bɛ yen n'i y'u sogololen bi n'i ma sira bila u ɲɛ u b'i nɔngɔn ka k'i gosi k'i bɔ or que foyi o ma gɛlɛma ɲɛ o ma ye o ɲɛna o ma gɛlɛya o ɲɛna n yɛrɛ Dozoya man di dɛ walayi Dozoya man di don dɔ la i yɛrɛ bɛ sigi ko nin dun yan dɔn n bɛna bɔ nin na cogo min na o don de ka ca Dozoya mais n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bɔgɔrɔ nɔfɛ dun i t'a dɔn ko tiɲɛna le an b'o yɔrɔ dɔn an kɔni an b'an dɔn a bɛna dilan cogo min na a ɲagamina a circulation ɲagamina ko ala ni nafolo ko de y'o kɛ Dozoya bɛ yɔrɔ min na bi a circulation ɲagamina sinon e tɛ se ka kɛ Dozo yɛrɛ yɛrɛ ye k'e bɛ kɛ falikɛlaba ye jinɛ tɛ ele fɛ e tɛ suya karo gɛlɛn dɔn e tɛ fura dɔn a tɛ se ka kɛ o fɛn saba nin o bɛ taa n ka Dozoya o fɛn saba nin Yaku sigilen filɛ suya gɛlɛman t'e kɔnɔ jinɛ t'e fɛ e tɛ yiri sɛbɛkɔrɔ lɔn k'a fɔ n y'a lɔn e tɛ se ka taa Dozoya tɛ se ka taa i bolo o tɛ se o bɛ se ka taa cogo di n'i ma taama cɛkɔrɔbaw nɔfɛ cɛkɔrɔba caman bɛ yen bi a bɛɛ bɛ sɔn n'a kɔnɔna dɔɔnin parce que a ma ɲini o e ka sɛgɛn kɛ cɛkɔrɔbaw ye ka maɲumanko k'u ye k'a fɔ mɔgɔ tɛ n'a ɲini e fɛ f'e bɛ taa yaala de k'a di a ma e karamɔgɔ a ka gɛlɛn dɛ i bɛ san n'a ye de parce que i y'a sɔrɔ cogo min na n'i miirila o la i bɛ san n'a ye tɛ bi farafinna lɔnni bɛ yen dɛ farafinna lɔnni bɛ yen Dozoya bɛ farafinna fana hali bi a bɛ yen a kelen kelenw bɛ yen an kɔni ma kɛ Dozo ye fɔlɔ anw ye kalandenw ye an b'a kalan na de voilà sinon a bɛ yen dɛ dɔnbaw bɛ yen ala sago i bɛ Joba an b'a mɛn o yɔrɔ la fana kalanden dɔw da k'olu bɛ lɔnni ɲini na k'o b'a kalama ko mɛ olu tɛ bɛnna a yɛrɛ yɛrɛ ma o m'a ɲini lɔnni bɛ ɲini cogoya di o m'a ɲini lɔnni bɛ ɲini i bɛ gɛrɛ a tigi la ka baara k'a ye e ma sɛnɛ k'a ye e m'a dɛmɛ ka baara kolo gɛlɛn foyi kɛ e ko e bɛ lɔnni ɲini e ye lɔnni ɲini n'ale ye ko n'i taara lɔnni ɲini mɔgɔ fɛ a tigi bɛ filɛ de k'i position dɔ fɔlɔ nin ye mɔgɔ sugu min ye nin ye hadamaden de ye a nana ne darabɔ de wa a bɛna kɛ cogo min na wa n'a ye lɔnni sɔrɔ a bɛna tiɲɛni kɛ wa a bɛna ɲɛni kɛ wa a tigi b'i filɛ fɔlɔ de min b'a fɛ a bɛ se k'a d'i ma mais ne bɛ se k'o muɲu i b'a sɔrɔ cogo di i tɛ se k'a sɔrɔ dɛ i tɛ se nka min dɔn denmisɛnninya la o de ye nin komi anw ye denmisɛnninw ye an ma kɛ Dozow ye fɔlɔ o kosɔn baro bɛ tin kɔnɔ ka taga dɔɔnin dɔɔnin nin waati in na bɛɛ sogo ye to ɲɛdɔn kɛnɛ sanfɛ Togola TV Jabaraso kan Jan Serike n'an bɛɛ la nin waati in na ani Tortilla Samba de bɛ ɲɔgɔn fɛ a caman b'a tɔgɔ mɛn mais ni bi tɛ a caman bɛ yen a m'a ye n'an tora gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye an bɛ taga n'o ye an bɛ ɲininkali bɛ taga la dɔɔnin dɔɔnin lɔnni kɔfɛ i k'a fɔ ko jinɛ i tɛ se ka kɛ Dozo ye i tɛ kabako kɛ
jinɛ o ye mun de diya jinɛ ala ma jinɛ da k'a bila ɲɛ kɛnɛma ko bɛɛ b'a ye sinon k'e kɛ donso ye e ni jinɛw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ suya gɛlɛman t'e kɔnɔ e tɛ yiri dɔ ɲɛnama a tɛ se ka taa fo nin kelen kɔni i bɛ taa sɔrɔ i bɛ nin de dɔn i bɛ taa sɔrɔ donso yɛrɛ yɛrɛ ni jinɛ ma k'a fɛ suya b'a kɔnɔ ou bien a bɛ lɔnni kɛ kosɛbɛ a bɛ yiri dɔn kosɛbɛ a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ voilà a bɛ ten. i ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan n'o ye yɛlɛmali ye mun de ye yɛlɛmali ye. karamɔgɔcɛ e ko k'an b'o fɔ Togola TV ka o fɔli ko bɛ gan dɛ mɔgɔ caman bɛ yen bi o b'a fɛ ka donsoya soɲɛ k'a soɲɛ arajo ni telew ni fɛngɛw la o tigilamɔgɔ de ka ca o kosɔn bɛɛ jɛrɛ ta kan. Dansɔgɔ Togola TV wa Dansɔgɔ ni ko waati in na a bɛɛ b'a kalama ɲɛ ma an bɛ ɲɛdɔn kɛnɛ de kan an bɛ ɲininkali tinko cɛkɔrɔba la tuguni sabula an bɛ taa la dɔɔni dɔɔni Zuba yɔrɔ la i ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan n'o ye jinɛ ko o tɛ se ka fɔ réseau kan a bɛ faamuya sabula n'a la kɔrɔ ko bɛɛ n'a danni ye o yɔrɔ la i ka yɔrɔ dɔ fɔ tuguni n'o ye yɛlɛmani ye k'i tɛ se ka kɛ donso ye ni k'i yɛlɛmani kɛ mun de ye yɛlɛmani ye. min ye yɛlɛmani ye karamɔgɔcɛ ne y'o de fɔ n ko tɛ se ka fɔ. Yɛlɛmani ko e bɛ se yɛlɛmani i bɛ se mɔgɔ dɔw ɲɛ gannen don bana gɛlɛnma dɔ y'a sɔrɔ a kɛ gɛlɛn i bɛ se ka o tigi dɛmɛ i b'o ta ka bɔ o kan o de ye yɛlɛmani ye mɔgɔ dɔ bɛ yen a kan ka to ko dɔ la i bɛ se k'a tigi dɛmɛ i b'a bɔ a tigi i b'a tigi bɔ a la mɛ o tun bɛ kɛ fɔlɔ k'a sɔrɔ wariko tɛ karamɔgɔcɛ donso yɛrɛ o tɛ wari sɔrɔ bi donso yɛrɛ o tɛ wari sɔrɔ bi k'e ye donso yɛrɛ yɛrɛ k'e bɛ fɛn sɔrɔ bi a ka gɛlɛn dɛ. mais an b'a waritigi dɔw yera o. ayiwa o ɲininka kosɛbɛ. parce que n'i ko i bɛ kan dɔ fɔ bi i bɛ mɔgɔw ka dumuni da tiɲɛ n'i ko i bɛ kuma donso a ka ɲɛ dɔ ma i bɛ mɔgɔ caman bɛ yen i b'o tigi ka dumuni yɔrɔ tiɲɛ o kosɔn an jɛra mɔgɔ dun i man kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔ ka dumuni yɔrɔ tiɲɛ n b'a di karamɔgɔ o kosɔn an b'a dɔw ye an b'a ɲɛ datugu ka tɛmɛ ten sinon ni i ka kan dɔ fɔ kɛ i bɛ mɔgɔ caman bɛ yen i b'o tigi ka dumuni yɔrɔ tiɲɛ o dun man ɲi kana kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw ka dumuni yɔrɔ tiɲɛ. kɔrɔba i bɛ se ka mɔgɔ ye cogoya di k'an dɔn ko nin ye donso bɛ nin tɛ donso ye o bɛ lɔn cogoya di k'an dɔn n'i ye donsoya kɛ i b'a lɔn n'i ye donsoya yɛrɛ yɛrɛ kɛ hali n'i ye mɔgɔ ni delikiba jɛ b'a kan na i b'a lɔn ko nin ye donso ye mais tant que n'i ma donsoya kɛ i tɛ se k'o dɔn i m'a ye mɔgɔ o mɔgɔ militaire kɛ n'a tigi bɛ taama ka na n'a démarrera dɔrɔn u b'a fɔ ko nin ye armée kɛ armée kɛbaa yɛrɛ o b'a lɔn ko nin ye sɔrɔsiya kɛ n'a tigi taamana n'a démarrera dɔrɔn o b'a lɔn n'a lɔra o b'a lɔn donsoya bɛ teli sinon bi an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na bi n'i ko i bɛ donso yɛrɛ woloma ka bɔ mɔgɔw la a man ca dɛ a man ca n'i ko i bɛ donso woloma ka bɔ mɔgɔw la a man ca karamɔgɔcɛ n b'a f'i ye fana mɔgɔ dɔw bɛ yen ala mɛ kungo diyara ala mɛ nibɔ diyara mɛ donso lo mɔgɔ bɛ kɛ donso ye i ye donso ye donsoya fan bɛɛ dafalen b'i la mɛ ala mɛ nibɔ diya i la o bɛ yen mɛ o bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛ donsoya kɔnɔ o tigiw bɛ yen mɛ nibɔ nin ala m'a diya o la bɛɛ tɛ diɲɛ bɛɛ tɛ di ani u tɛ donso ye kelen tɛ dɛ donso lo. Juba o yɔrɔ la sisan an bɛ fɛ ka miiri k'a fɔ donsoya kɔnɔna na i ka gɛlɛman dɔw sɔrɔ a kɔnɔ. donsoya n ka gɛlɛman sɔrɔ a kɔnɔ ka ca mais n bɛ se k'o bɛɛ ɲɛfɔ n'i ko b'o fɔ yan man ɲi n ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ. n bɛ se ka 2 ou 3 kun bɔ. n k'o to yen. hɛrɛ dɔw b'a kɔnɔ wa. n ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na. parce que ne ye marifa ta n sera kɛ n yɛrɛ kɔrɔ tant que ne tun ma marifa sɔrɔ mɛ n tun ma se n yɛrɛ kɔrɔ n bɔra ka yaala jamana kɔnɔ ka baara sugu bɛɛ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ n ma se ka foyi sɔrɔ mɛ depuis don min na n ye marifa ta n bolo la n commencera ka n yɛrɛ sɔrɔ dɔɔnin donc n gɛlɛyara ko ala de ye n da o kama k'a sɔrɔ n tun banna na n tun banna mais
ala da baro barakama il faut go kale ni mu ko sala ama me do da ko dozu yiri boni ama me do da ko sugu fagale ama me do da ko jina fagale ere ba me do da ko sugu jugu fagale o sugu mo be kenyan ko o be bara e de la ga do ko du jandu do la mais o kay kuma kay mo wara de dala o may ne dala mo wara de ba fo ko asama ene ke ne sama era asige ka fo ko ne de ni keta ne de aketa o may o te kera an ga yo no na an tala kurugo janjo do la juru fo la ka juru ta ka seigneur sera ka meli do mama juru kono o be ya video be amu la me wati pe parce que woro na me ko na joni ko an ga me juru fo la lida na ere fo mo janju doni la man toro la no voilà o kumani o kan korogo kawde dara parce que na akele ne nana ndo saka ko nga kata est-ce que o kan korogo le ba ko a karata ndo sama ya kata ne sama era ne sigi tebira ko nya kata no mai ne dala ko fola ko nga be fo histoire ko no mais am me fa doni ne le refa fa la no oh ne be se que mi fuera ado kana ne karamo chema sa aso we ne wele buna ko fo mana sugoni ne ka duma wala kan nan bo nga tele mi fie dozo ko nana o tele nsira kelen do tiens karate ne tarangara mo chefe ngo bo jamaa ngole kana mbla baramina ole ni ajela kura bo don goro bado tumba fe ako adeu ma ku ka sisene mine kana nay we sisene mine kana diama adeu ngole kana usigi ku usigi ko ale ba fa ka dozo ka yirewla ko abna dozo yirewla bi abna dozo yirewla toroba ko ako ale depale marfata fako kana se fata sayama ale sugo songo doroma kele na ale kalon sugo ni sama kana fa fiu kana se ka soro ka fa ale sugo be fa sugo songo doroma kele na soro ale le ba lon ale dia do ka nambara ka lon ani ye nda nga dun ko sugo ni kana fa fiu mais sugo songo doroma kele na ale ma lon ale de mugu ci fo kana se afa sayama aba check ta kana bla koro sama ta sini bi sogo ni fa ko de ma kwa esi afa ko dozo ale ni kwa bana sini ibi sogo fa sini amso korole ko sama ko ta ko sogo ni fagara ka ba ko ni timbi karamo kello ni bi karamo kello kiti sala ko sogo ni kwa fagara ko sini bi ta sogo ni fa na tara ngoko no la ka ta shi jane be mo munu no ni tara mo munu fe u bebe sogoni ko kuma be mana fole kama ala ka oduna antara ala ni ala sogoni ndine ma dia ko nye fendiga ma dia lonite ma fa lon ala ni kala mo cheta bonya anasra tama nge sogoni ala dia odo le sogoni chi sogoni torai sogoni fora ye sogoni sama kana de ngo sigara kana ayen na to asigile ma shejira kamfle nana tema alela muramuso sigile ma gbakara amso korobali ndara bulum la ka korota kaji ka korota nana kaji koroba sigile yele ngo muramuso go yini gbakara abdini alaikum wa sabara akarati ngomenanga kekele be a chorba shukuyara ado nema do kungo kono akonjira ko be fura ko bol ningo ko fura te bo ko hal ni sugo kara kelenye nale akarmo chedlo karmo che kwale be onna sugo bo atara kungo kono odo ale minanje daka bana fa odo kara asiglen fle dozoa nato tele dozoa tato tele fura cheta dozoa bi tele ni tele la ko chama be abinya mi bula abinya bo mene dozo kara na marata ka ba ngalera mais namara ke jugo chorbo fe bi ke te me demison ka ngalewa dem chorbo do ka nga fonni teke beta mene chorbo ta jugara demison sai
yɛrɛ gɛlɛyara ala man kana na ni ko i da lɔ togola togo lamɛnbagaw an bɛ yɔrɔnin min kɔ ala ka kan ka dɔɔnin sɔrɔ a la dusuba ka fɔ ɲɛ ma ko bɛɛ ka ɲi kelen de la ni yɔrɔ la an bɛ dusuba la nimoro di ni mɔgɔ mɔgɔ ma ko bɛ dusuba la ɲininkali gɛrɛw la o bɛ se ka dusuba la sɔrɔ ka o ɲininkaliw ti ɲɔgɔn la nimoro ye jumɛn ye o ye 00225 ye sabula an bɛ Côte d'Ivoire de kɔnɔ yan 07 09 31 20 14 n bɛ segin a kan 00225 07 09 31 20 14 numéro filanan o ye MTN ye n bɛ kɔsegin o kan tuguni k'o di a ma n'o ye 00225 05 05 18 06 82 n bɛ segin o kan tuguni 00225 05 05 18 06 82 ni ka wele kɛ na waati waati i bɛ an na dusuba la sɔrɔ Tortilla Samba kɔni n'a b'a tɔgɔ minɛ ɲɛ ma o la numéro le dila a ma nin waati in na an bɛ kɔsegin dusuba ma tuguni yɔrɔ la ladilikan jumɛn b'e bolo mɔgɔ minnu donsoya lɔgɔ b'o la mɛ n'o donna n'o ma ban a can ma n'o tilala ka bɔ ka na se ko can ta la ladilikan jumɛn b'e bolo ka di olu ma ladilikan min bɛ ne bolo ka di olu ma u bɛ taa fɛn ɲini a ɲini yɔrɔ de la ni fɛn bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa ɲini i bɛ taa sɛgɛ kɛ yen i bɛ jɔnya kɛ yen i bɛ fɛn min nɔfɛ i b'a sɔrɔ fɛn bɛ tɛ yɔrɔ min na ko a tigi bɛ se kuma na fɛn b'a bolo k'e bɛ taa ɲini o yɔrɔ la karamɔgɔ a sɔrɔ man di dɛ e taara mɔgɔ min fɛ a t'a bolo a bɛ mun de d'i ma a b'i kala nanbara de la o tɛ mako ɲɛ u ye fɛn ɲini a ɲini yɔrɔ la n'u y'a ɲini a ɲini yɔrɔ la k'a sɛgɛ kɛ n'ala sɔnna ma o bolo bɛ bɛn ni tiɲɛ ye mɛ e taara fɛn ɲini na mɔgɔ fɛ a tigi ma taa layɛ la e taara sira dɔ ta fana sira min tɛ danaya sira ye e b'a sɔrɔ di o kosɔn n ko tele diɲɛlatigɛ kɔnɔ i bɛ tele de ni telela baara o baara la n'a gɛlɛyara cogo o cogo don dɔ la a bɛna nɔgɔya mɛ e ko i bɛ taa fɛn ɲini sɛgɛn bɛ di ele ye e ko i b'a sɔrɔ namara la a ɲɛ sɔrɔ man di dɛ ne kɔni bɛ min fiyɛ o de bɛ di dusuba o yɔrɔ la an bɛ ɲininkali dɔ tɛmɛ o la tuguni olu la an tun bɛ janto la dusu baara la an ka ye fɔli an ka su fɔlɔ kɛ fɔli la ka na su filanan kɛ an nana o nana tiɲɛ dɔ la wuli i nana mikoro ta a sela yɔrɔ dɔ i ka mikoro ta k'a fɔ ko o ye nin dabila ko ni bi tɛ ko jeli lɔyɔrɔ tun tɛ yan ko dozo cɛle fasa bɛ lala nin fo ko ni ka an marqué an bɛ fɛ k'o kɛ ka la kɔrɔ jumɛn kan u tun bɛ fɛ ka message jumɛn de lase o yɔrɔ la ne malola ɲɛmɔgɔw de ma sinon jelikɛ min tun bɛ jama jama na mɔgɔw cɛla ne tun b'a fɛ ka gwɛn de mɔgɔ tɛ jeli gwɛn mɛ jeli ta yɔrɔ tɛ yɔrɔ bɛɛ dozo jeli o ye ŋɔnifɔlaw le ye dozo kɛ jeli ye dozo ŋɔnifɔla le ye ni jelikɛ bɛ t'i lɔ ka kuma caman caman fɔ a kɛ gɛlɛn ŋɔni tun bɛ min fɔra min ye o don ŋɔnifɔla ye min lawuli dozo do dozo kɛ le wala dozo le de kɛnɛ filɛ nin na dɛ kɛnɛ filɛ ye cogo nin na dɛ wala cɛ nin bɛ baara kɛ dozoya kɔnɔna na a kɛ bɔ hakili ma a bɛ nuhu de kamate nu a bɛ le dozo lo komi nin a bɛ sogo karaba cogo min na nin bɛ ten ne yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ parce que n'i y'a fɔ a bɛ digi mɔgɔ caman na ne bɛ se k'in da kɛ n bolo da mɔgɔ min ka bi kɛnɛ karabara jamana in kɔnɔ yan olu ani kamate nu parce que dozo le donc dozo ŋɔni kan ka fɔ dozo kɛ le ye voilà o kosɔn n taara bolo kɔrɔta ka 2000 di ŋɔnifɔla ma n ko a ye ŋɔni fila ye dozo le mais i ka mun de y'a bolo i ka sɛbɛnni caman y'a bolo wa i ka gere falelen y'a wa mais dozo don bɛɛ k'a dɔn fana dozo le ala sago bonya nin min sigilen filɛ kɔrɔ nin ye nin n'a kɛ denmisɛnya a bɛ baara min k'a ɲɛ an tɛ se k'a lakali nin ye dozo le ye cɛmɔgɔ jabatɛ wala ye dozo le a b'a wolola dozo la nin min sigilen filɛ kɔrɔ nin ye jalo
Musa Diallo doso le Kaniko. mais n'i y'a ye lereke bara i t'a dɔn k'a ye tile kelen mugu ci kɛ mais n'i y'a ye kungo kɔnɔ ne du kɔnɔ ma kelen tɛ ala sago b'o ɲa Kan fara ɲɔgɔn bɛ sigi na i bolo bɛrɛ la ale Darija Konate wala an ka doso den dɔ doso le fana Tola tɛmɛ ma ni ye Duzuba Tortuya Samba la cɛkun dɔ ya kun bɛ mun yira na ni yɔrɔ la an bɛ Demokoro ka bɛɛ fo a ka cɛ min tɔgɔ fɔ n'o ye Kamate min fɔ an ka lɔn Demokoro ani ne la yeko fɔlɔ a kɛra Demokoro dugukolo kan a fɔ ne ni waati in na Jan Serike n'an bɛɛ la comme Duzuba ka fɔ ɲɛ ma dozo bara a kuma fɔcogoyaw bɛ yen sabula an yɛrɛ bɛ weleli caman sɔrɔ ani kɔrɔfɔ caman sɔrɔ dozoya bara kuma fɔcogoya dɔw la mais n'an bɛ taga an bɛ se a bi ala hakili ɲuman d'an ma ala faamuya ko ɲuman d'an ma a ka dozo mun yira o bɛɛ foni ne yɔrɔ in na cɛmɔgɔ yɛrɛ foni ne yɛrɛ na sabula ale yɛrɛ ka ne to Buwake k'an sama minan kaba la ka fɔ Buwake dugukolo kan ka bɔ fɔ Wentɛnɛ Dabakala mara la ka dozo sogo ɲu ka taa jan fɔ Buwake ne ni Sumalaba kɔni ni dozoya lɔnni n'a kɔrɔ tɛ a ma nɔgɔ nin waati in na bɛɛ foni ne nin waati in na Togola TV kan Côte d'Ivoire dozo bɛɛ foni ne Jan Serike n'an dozo bɛɛ foni ne nin waati in na an bɛ bɛɛ fo la an bɛna ɲininka laban fila ti kan dozoba la o yɔrɔ la an bɛna émission kun cɛ o yɔrɔ la yanni émission kun cɛ an bɛna micro di a la kalandenw ma o fana bɛna a n'a jɛɲɔgɔn ma o bɛna folikan damadamani fana fɔ nin waati in na dozoba kɔrɔ la an bɛ fɛ dozoya yɛrɛ hali donna la waati min na ani sisan danfara ba b'o ni ɲɔgɔn cɛ a jumɛn taala ɲɛ ma an ka ye a bila a bɛ taga la a bɛ tiɲɛna le ka taga an bɛ fɛ ka ɲininka e hakilina ye jumɛn nin waati in na pour que a bɛ se ka labɛn ɲɛ ma ka sinsin komi kɔrɔmu cogo ne ɲɛ bɛ min na ne ka min dɔn o la dozoya kanu bɛ mɔgɔ minnu na u ye telen de u ye sɛgɛn mun sɛgɛn n'i y'a mɛn ko dozo kɛ mɔgɔ min ye sɛgɛn lamun o tigi de ye dozo ye o tigi bɛ se ka dozoya kɛ ni dara nafolo kan k'e bɛ dozoya sɛgɛn kɛ a kɛ gɛlɛn dɛ fo bɛ sɛgɛn de kɛ u bɛ sɛgɛn de muɲu n'i ye sɛgɛn muɲu i bɛna hɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna na karamɔgɔcɛ dozo tɛ wele ko ɲɛnama na o n'i ye dozo weletɔ ye dɔrɔn o b'a sɔrɔ a man di de o b'a sɔrɔ a man di dozo bɛ wele bɔnɛ de la bɔnɛ kojugu ko i taa dozokɛ nɔfɛ banabaatɔ gɛlɛnba ou bien kojuguba dɔ kɛra son ka sira tigɛ a bɛ tiɲɛnikɛla dɔw bɛ a bɛ dozokɛ bɛ wele o kama sinon tɛ mɔgɔ si ye hɛrɛ la k'a fɔ k'a ye taa dozokɛ nɔfɛ abada parce que an ka jelikow kasa tɛ bɔ donc anw tɛ wele hɛrɛ la anw bɛ wele bɔnɛ de bon dunya le fana hɛrɛ ni bɔnɛ a bɛɛ dalen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ de hɛrɛ ni juguman a bɛɛ dalen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ kɛ dara juguman bɛ yen n'i ye juguman sɔrɔ fana i ka lara ko hɛrɛ bɛ yen a bɛɛ tɛ o ka hakili sɔrɔlen alors ko don dɔ bɛ na o don kɛ gɛlɛn don dɔ bɛ na o don kɛ nɔgɔ a bɛɛ tɛ ala sago bɛ ɲa. Togola TV lamɛnbagaw ne tun ye an toro garijɛgɛ dozoba fanfɛ yɔrɔ la ni bɛɛ ko ma ko Tortuya Samba nka an bɛ ɲininka laban min tun kɔnɔ an bɛna cɛkɔrɔba nin ɲininka sabula a fɔra ko dozocɛ bɛ wele gɛlɛman waatiw de la gɛlɛman mɔdiw ka ca an bɛna ɲininka est ce que diɲɛ nin yɛrɛ kɔnɔ dozoya yɛrɛ nafa bɛ bi diɲɛ nin kɔnɔ wa sabula diɲɛ nin ko caman yɛlɛmana dozoya nafa ye mun le bi diɲɛ nin kɔnɔ. dozoya nafa diɲɛ nin kɔnɔ yan o ye kɛlɛ i kɛra i yɛrɛ ta le ye i tɛ se mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ka bɛn i kan o ye kɛlɛ i yɛrɛ ma hɔrɔn de ye o ye dozoya nafa fɔlɔfɔlɔ ye dugu nin filɛ nin y'a bi ne dozo wulila k'o dɔn hali ni ye min seli sonya a b'i ye o de y'a nafa premier o ye dozoya nafa yɛrɛ yɛrɛ n'a fɔra ko dozow bɛ yan fɛ tiɲɛnikɛla hali n'u bɛ ba kelen bɔ o tɛ sɔn ka taa ye o ye dozoya nafa filanan ye donc dozoya nafa ka bon taa si t'a la adamaden tant que n'i mɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye
amanya folo de oro afana ma me ko dozo be mo flake ama me ko be banaju kele mbo mo kan ama me ko be jugu kan do be jamana kan ani sika adam fa na oro afana oh ni sita te ko ni otuma kara hali biya be kara hali biya be kara mais mo tromper lo de mi kan ni ko dozo je ne sais que dozo ere abada ni te londo jirila te sais que kai mais minnu te fendo bi pour ta soro bunyana ka te me fendo na ka ta jale ko so minnu be tolo be jire taka betele ni mi la dia ka gorela na tigi nana akona bango ambato nana ibe se ke mi kai ba ka kala fe fana yese ga mi ka adalu no fe ala no barakara ala bi dema be no betele Zuba oro la me ebe mo flaka Zuba kono nate mo fraka dozo kono mo ndo fendo ne dozo dende nete fendo ni kala oro la amani bana judo obi me ko jine bana obala do raba fo ko shu mo bana obala wati shama bana esika ma dozo choroba no ko ba mele dozo ko choroba o lebe se olu de ku la ka bo adamade nka sabla bi adamade arabe ta soro wati na do ba anflela mais ateku do bo kan o yala la mo shama ko komi ika fonyem na o manya soro nana ko ma sila ko ne be shora o te client ni kan wa pour que mo obna ve ne de la ka diko la ne o le fiete ne la ka fo ne be shora akara komi ne client ndi ni sura kan fa banzo ko ni ko ida so ni ko to la de bo ada so ni ko komi nga fo anyene yemma juzu bala numéro bien amadugo do me ko se ka numéro jama to ni émission kan ni mi ma ko be juzu wala sabla ala kuma nunu be fola koroba bela mais ni ma ko be juzu wala ni wati iba wole 00225 07 09 31 20 14 numéro flana 00225 05 18 06 82 ni ko wole wati ibe duzuba la soro duzuba na folika labado jama ka do wala ka ambeye ni wati na amebo baro kono no wati na biba non folika laban no abese ka ke ni ngale kono na la ne ra klima yoro do so asoro o jabi ko mo bi kono o akili na fo no bila ibe se ka mi fo o ka o ko fe ibe la de ka labado ji mi fo ka labado ji afle baga be ma ki asiri ko no la ni wati ida ko ni ko kuma rongame c'est ma kagele ni dawa Congo ibi do dora donc minum ba lame minum ba ni la minum ba lame ta fo de diabe ka ya fa ni na be fa parce que am se que do mo do gashira ka sora amala wala ma donc am fo ka mo do bloka fo o de ka fo de bema be chesri be wuli ki do ki chesri telena no wallahi na telena am se kura sona farafuna nya mina mbolo de farafuna fembe tununa abetora betununa dorete de anyini mbali tey na me nyini ati soro demise mun be nyebole be do zafe wuli ka nyini nu ya nyini wala so me no ma nyini abebe tade abebe tunu ali shin nere ba nyini na ne ba nyini ati me lo ni soro folo ali shin me lo ni wala soro do ka foli bi jamon ka foli fe nyan la me ka foli di abema nin dona kuma mena na fatu ko manya o yento deni ay ma la wuli ka do mo wala so ko iboni wala de la ba o ne ko nyero kere ko mi ya be ba kala manya ma ne ko yani tortia samba no fa tortia du ko ka ni wati na antena boy mission kono te na ma ngari tingo la kala ndeni a janyo la ni wati na moto yakuba danyo mais ba fo ma yakuba so tabarikala mo ban vle mo fo kunu che flella ala kusara ala kasidama chini kana ala ka di anu oluma fulika me memolo ka di uma o fulika ile yere
mi fo ka kleni yala D'accord. depuis an yi lo mi fo bi yi la yuru min di yafa D'accord. ni nana sama kurubali ko nana kele ko Azo. sama kurubali bana kuma na ale bana kuma na yoro jumena ni ya me dozo che o to le ko dame che est-ce que dozo ya abe belewa Ah. D'accord. dozo ya te bele de mais atena ban pour que mugu ban o ban ate ban amena kono si mo mami fu nyina sama te se ka ta kuma fo ile nyana on de be se ka fo on ne alele ka ke on ne alele ka ke bi abe loni question min dilani asoro ka gbo ni mi ye chef FB sine be ta asoro be chef ala yoro dola oh bon c'est ça e ka mun ke karamo che duzuyat me dame na premier na bola si c'est fa yoro la e be karamo che la mosola jida afa folo kay karamo che la furu sene fo karamo che be ni labla domi mais ni yo ke bi ekelembeto de ekelembeto nandala duzuya sera la bi ameto anglais abe munya femi me bana kata abe to akamusara kalaite adun akobanda mansha ko dozo be fra bola dozo bien fra tigilo mais ni ka me folo ko dozo che dame tigilo eta la fra bodo fe ko nani dani fra ne ma ata barake mais odum malo ya be mina ole dozo che o malo ya be dozo che la o malo ya be dozo che la sama be songa fe le nyana ka be fra bo atofo atofi nyana sama ye minka on ne be se ka lakale on ne be se ka lakale kuleso ya kule be se ka lakale mo nyana asoso ba fana te ko sabo an ka kenyo nyana sama dozolo parce que bonya shite amami ta kala karamoche ka karamoche wolo de ole boni lukonote oya aya de moso takadiama sige o de ole be furula en febi ame furuke kadi adeuma kala banka furuke ka de ta kolu furu fana ande be sama lo duguni ay be torcha amina ya chokoroba mateme ya ko min kono frate sama kono no ko ma ko ate franyine mo ofe o afokale te franyine o manyine to wede me dozo ya te bana fonga ta isa e ka dozo che ka me lungu lokale dozo ya desene sigide ne be lukono nte ki to tama na dozo ya ate bana a te mandi mo lo mandi ala ole ala sawi fana sawa me sama takoe ate se ka foka sa dana an jena bi kana se bima an kanyo onyele ka morfa to nyo omolo fonga na se bima ole ala sawi sawa me mi do sama tala oyoye ni yerbe nyin ngandala ebo fomfe enoko o mi sama tai oho ko ka janjo shama ke no anka janjo shama ke nyo ofe aka janjo gele mi ke no ka fe be ko kelen fa anye janjo gelo ke nyo ofe fonga dana teme be ko kelen fa ne afle ba ko ne be se ka fi nyana anta gbele man ke ni fo nyo nyana fonga se mo ama ge me mi fo nyana kuma kan o da dola doye ne yere kan sigini ya bi samalo ala ka mogo tan ni le do nyo omolo sama yende gbashika bi kanda morfa bomolo kata abi ntola ko fe kaye ale ka gbashika la me ala fono e ka barka la nai ko e ka famu ko chama kala de sama yende seni karika kolokun bo ka lote sanyi fla amatuko me ala fo katando e ka famu anyi ko chama gede mi mei ame foli de sama ma ala ka shi ni kena ya di ani alema ka mo ya chama ke sama akramo che ka kala et puis dozo ya dame abalo e ka me dozo che damelo dozo tunde nyon jafa la folo men na folo ko nana ake ame nyon jafa bi de eja jafa bara jafa mi mala ntena bo ala tuku de enoko dozo che ko ba ere mi bi ni mi ga soko chika bi aba wori konte ant nta kelate anko ni masugo fa manyi sugo mu yanye na anta kete ni mi yemi chika bi aba fo na ma fo ni me wa luru soro aba fo ni ko ni re shama ba wa tano ebe na mo son wa ni duma mo son jo ne be na ta dozo ya lo donc
alhamdulillah dozo cɛ tun bɛ fɛn dogo t'ale ye aw ma na an bɔ kɛnɛma wa mun y'an bɔ kɛnɛma aw le nana sisan ka na an bɔ kɛnɛma n'o tɛ dozo cɛ dugu lakanan cɛ jamana lakanan cɛ so lakanan cɛ le tun bɛ dozo cɛ ye ni tun bɛnna ni dozo cɛ dɔ i b'a fɔ n bɛnna ni mɔgɔ lagba ye mais TV an bɛ foli di aw ma ka segin ma ka foli di aw ma an bɛ bi nin kɔnɔ yan an miirinin bɛ yan ni mɔgɔ mana bɔ an na yan an tɛ taa bɔ mɔgɔ la dɛ an kɔni bɛ yan fɛn min m'an bɔ kɛnɛma o ye aw ye n'o tɛ Sanba Kulubali cɛ lo ni mɔgɔ min ko i ma cɛ lo o t'a fɔ ka se a dan na a ka jugu o ye o le Ala sago i sago anw de b'a dɔn o le Ala sago i sago an filɛlikɛbagaw n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni hɛrɛ ye ka bɛɛ lajɛlen fo ni hɛrɛ ye dozoya ayiwa an bɛ ɲɔgɔn kanu a daminɛna kanu an ye ɲɔgɔn kanu ni tiɲɛ ye a daminɛna kanu kan dozoya e ka mɛn i bɛ taa sɛfa dɔ fɛ e k'a tigi kanu e ka mɛn n bɛ bara ɲɔgɔn na e k'a tigi kanu ni bi tɛ dozow la gindo mɔgɔ wɛrɛ tun t'a lɔnna ni bi tɛ Kulubali ma wuli o lon na Sɛnfara ka taa Kamate bolo kɔrɔta ka wa fila bɔ kan a y'a kɛ mun ka san a fɔ dozoya mɔgɔ dozoya kɛɲɔgɔn de b'i lɔ mɔgɔ dozoya kɛɲɔgɔn de ka di i ye mɛ n'an ko bi k'an ye dozo woloma o dozo yɛrɛ bɛ cɛ joli an dama bɛ o dama bɛna to wa an kɔni tɛ dozo ye an ye kun yala la o le Ala sago n bɛ foli di TV la Suna TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli di ile yɛrɛ ma i y'a fɔ an ɲɛna lon dɔ k'i bɛna na yan an bɔtɔ Ume mais Ala sɔnna a ma i fana nana a diyara n ɲɛ bi sɔgɔma le kan wele k'a fɔ i bɛna na n ko alhamdulilayi n sɔrɔ man di so kɔnɔ mais ni Ala sɔnna a ma bi e bɛna n sɔrɔ yan Ala fana sɔnna a ma i nana an sɔrɔ yan TV la filɛbagaw n b'u bɛɛ fo k'u fo ni kɔrɔta ye k'u fo ni donna dozo min na o bɛ sabari o bɛ yafa ma deniya ye an tɛ dozo ye o le Ala sago fana sago e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Cɛmɔgɔ Jabate ka bɔ min ka bɔ Wendere nin waati in na an bɛ min ten nin waati in na an bɛ Tɔrɔtiya mun k'an se yan bi kanu de k'an se yan bi o ye min ye diɲɛlatigɛ kanu ye nin waati in na an ɲɛ b'ila an ka cɛkɔrɔba sanuma dɔ kɛrɛfɛ n'u bɛɛ kɔ ma ko Tɔrɔtiya Sanba an tun bɛ baro la n'a ye sisan e ka cɛkɔrɔba nin lɔn wa alhamdulilayi k'e yɛrɛ fo kosɛbɛ n b'a lɔn k'a lɔn cogoya di n b'a lɔn dozoya sababu la Ala lɔnniya kɔnɔ dozoya ko dɔw tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ wa bon alhamdulilayi dɔw tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ nka an ma dozoya kɛ kɔ an ka bɔrɔ le ta kɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna nin waati in na cɛkɔrɔba nin kan wa bon l'heure na n bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ a la min ye foli ye komi an bɛ kalan na an bɛna lamɛnni kɛ ale bolo o diyara n ye kosɛbɛ o sababu la n b'a yɛrɛ fo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ka Kɔlɔsi Yaku yɛrɛ fo nin waati in na n bɛ se ka min fɔ o y'o ye folikan lamɛnni bɛ b'e bolo nin waati in na k'a lase Togola TV filɛbaga bɛɛ ma nin waati bon nin waati in na n bɛ Togola TV yɛrɛ fo a ka cɛsiri min a b'a la kɔrɔba kɔnɔ k'a fo bonya na a y'o wuli ka boli min kɛ bi ka se yan an b'a fo o la diɲɛlatigɛ ye o le ye yanni i bɛ fɛn kanu i b'a kanu a ɲɛnama kana kanu a tɔɔrɔni n'i ye fɛn tɔɔrɔni kanu i laban bɛ taa bɛn ni tumuni ye k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka karamɔgɔ fo ka karamɔgɔ Kɔlɔsi Yaku fo nin biɲɛ tɛ nin ye an ka ganancɛ ye k'a yɛrɛ fo kosɛbɛ don dɔ a ye bonya dɔw kɛ an ye fana bonya dogobaga o man ɲi ka karamɔgɔcɛ yɛrɛ fo ne yɛrɛ sigilen b'an kɛrɛfɛ yan k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ waati in na n folikan de bɛ n bolo ka fɔ ɲɛna i b'a tɔgɔ ni jamu tɔgɔ de ye karamɔgɔ Musa Jalo ka bɔ min ka bɔ Tɔrɔtiya nin waati in na an bɛ baro la sisan n'an nana cɛkɔrɔba ye n'i bɛɛ ko ma ko Tɔrɔtiya Sanba an tora baro la a da sela i ma i tɔgɔ ma e ni cɛkɔrɔba ka ɲɔgɔn dɔn cogoya di an ka ɲɔgɔn dɔn
donsoya bolo donsoya bolo ka kungo kɔnɔ wa walima baaraw la walima so kɔnɔ an ka ɲɔgɔn lɔ kungo kɔnɔ an ka ɲɔgɔn lɔ so kɔnɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna a la cɛkɔrɔba na donsoya kan wa bon n bɛ se ka kuma dɔɔni ala n'aw yɛrɛ barikara ani donsoya sira n kɔrɔkɛ don n karamɔgɔ fa don donso don kuma anw tɛ se ka taa yɔrɔ jan n'a kɔnɔ n ta kungo yara ɲɔgɔn ni nin ye kuleso yaku n'a yɛrɛ ka dɔ kɛ ɲɔgɔn ka bin kɔnɔ ni mɔgɔ min tun bɛ taama ɲɔgɔn fɛ bin kɔnɔ kosɛbɛ o ye masa nin ye n kɔrɔkɛ ye Sanba Kulubali an fana ka kungo boli ni ɲɔgɔn ye Sanba yaku ye min fɔ mɔgɔ tɛ se ka Sanba fɔ ka tɛmɛ anw kan Sanba mɔgɔ tɛ Sanba lɔn ka ban mɔgɔ t'a lɔn ka ban dɛ lɔntigi don donso don i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna a la kabako la kungo kɔnɔ a ka kabako mun kɛ i ɲɛna ni mun yɛrɛ tola e hakili la e ko ko a tɛ se ka lɔn ka ban i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la wa bon o yɔrɔnin min y'o ye o fɔli ka gɛlɛn anw bolo dɔɔni wule kuma bɛɛ tɛ lankale so ne ko ani ko karamɔgɔ donc folikan laban min b'i bolo ka nin a lase an filɛbagaw ma nin waati folikan bɛ n bolo nin foli bɛ commencer karamɔgɔ Sanba Kulubali la ka taa Tɛngu Yakubu Kuleso ani Jabatɛ ani an ka kalanden ani yɛrɛ ka bonya Yakubu k'e kofɔ n ye kunu k'i bɛ sira la i kan kana bɔ an na yan n bɛ Kulubali fo dan tɛ foli min na se ka donso den n'a ba bɛɛ fo bɛɛ bɛ yafa an ma an ye denmisɛn ye an ma kuma lɔ n'a donna min na o bɛ yafa an ma i ko e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min bi an bɛ baro la an nana cɛkɔrɔba ye n'o bɛɛ ko a ma ko Tɔrɔtɔya Sanba an sela i tɔgɔ ma n bɛ fɛ ka e ni cɛkɔrɔba ka ɲɔgɔn lɔn wa a ka ɲɔgɔn lɔn a mɛnna a ka waati kɛ a ka ɲɔgɔn lɔn sira jumɛn de kan ne ka dɔn donsoya la sira kan a ka ɲɔgɔn lɔn a bɛ san hakɛya joli bɔ a bɛ san caman bɔ e mun y'ale bɛ s'a ma donsoya kɔnɔ na ne karamɔgɔ de ye mais donsoya kɔnɔ mun de ka cɛkɔrɔba nin ko diya i ye ka se waati min ma fo ka k'i karamɔgɔ donsoya kɔnɔna la alhamdulillah ya ɲininkali diyara n ye min ka cɛkɔrɔba ko diya n ye a ɲɔgɔnna sɔrɔ man di halisa an bɛ dugawu kɛ ala ka si kalifa ma si jan nafa ma ala k'o kalifa ma parce que cɛkɔrɔba muɲuna ka tila ka sabali a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la o de ka ko diya n ye yɔrɔ na folikan laban min b'i bolo k'a lase an filɛbagaw ma nin waati in na folikan laban min bɛ n bolo ka se an filɛbagaw ma n bɛ foli commencer ka di e yɛrɛ ma i ni ce i ka cɛsiri la ka sɔrɔ ka kɛ foli lase ni cɛmɔgɔ ma min kɛla sababu ye e nana kana foli di n ka cɛkɔrɔba sanuma ninnu ma Tɔrɔtɔya Sanba Yakubu u ka foli dan t'a la n'an fana ko an bɛ foli ka se dɔ fana